Aya 27. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tɛnɛn su ye, hijiriya 1445, saharu zulqada, min ye hijira san kalo 11 na, bi su ye o 12nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2024, san kalo duuru na, bi su ye o 20 na ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين إلى آخر الآيات. Hari bi ayaw bɛ sama Sulemana ka kisa la ani Saba ka masakɛmuso. يقول تعالى مخبرا عن قول سليمان لهدهد حين أخبره عن أهل السبا وملكتهم. Ala b'a fɔ an ye, masa min kɔrɔtalen don, a b'an kibaruya ka bɔ Sulemana a ka kuma ma, ye kuma min fɔ Hudahuda ye tuma min Hudahuda ye Sulemana kibaruya ka Saba dunkow ka kibaruya fɔ Sulemana ye an'u ka masakɛmuso. Sulemana, masakɛ min do, hakilima do, a ma kɔnɔ in ka kuma, a ma bila, a ma minɛ fana k'a sabati. A ko de: qala sananzur, a ko n bɛ i ka kuma in lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ. Asadakita, yala i ye kibaruya min fɔ, i ye tiɲɛ de fɔ kibaruya in na wa? Am kunta minal kajibin, u bɛ kibaruya i ye nkalon de tigɛ pour ne ye bagabagalen minnu fɔ ka tugu ma pour bɛ kisi olu ma cogo min? O de y'a to Bunkasiri ko: asadakita fi ikhbarika haja, n bɛ ko in lajɛ, yala i ka kibaruya min filɛ nin ye, n'i y'a fɔ, i ye tiɲɛ de fɔ wa? Am kunta minal kajibina fi maqalatika, ou bien i ka kuma, i ye nkalon de fɔ i ka kuma in na wa? Litakhlusa min alwa'id alladhi wa'adtuka, ou bien i ye nkalon de tigɛ pour n ye wa kankarimada ni wala bagabagali min fɔ ka t'i ma, ou bien i ye nkalon fɔ pour i bɛ kisi o de ma, i bɛ kisi o ma cogo min? N bɛ kuma in lajɛ, yali ka kibaruya tiɲɛ de fɔ a la wa, ou bien i ye nkalon de tigɛ pour i bɛ kisi n ka ɲangili ninnu ma cogo min de wa? Kuma in sɛgɛsɛgɛli cogo kɛra cogo di? A ko: ijhab bi kitabi haja faliqiha ilayhim. A ko Huduhuda ma, Sulemana ye letiri sɛbɛn, a y'a di Huduhuda ma. A ko: ni n ka letiri min filɛ nin ye, ni nin ka taa, i ka a fili ka t'u ma. Summa tawalla anhum, o kɔfɛ n'i ye letiri in fili ka taa u ma, kana na dɛ, e b'u ko d'u ma kuma b'u la dɔɔni, kuma b'u ma dɔɔni. Fa anzuru maza yarjiuna, i k'u lajɛ a n'a ka jama bɛ kuma minnu sagi sagi ni ɲɔgɔn cɛ, i k'olu fana lamɛn, i n'olu ka na. Sulemana ye letara di Huduhuda ma nin cogo la. Bunkasiri ko Huduhuda a ye letɛri in ta a ka kama fila in kɔrɔ da ka taa a u bɛ dɔw ko ko a ye letɛri in ta ni ɛwa a sɔnni de ye, komi kɔnɔw ka laada y'o cogo min. Ala kulli halin, Huduhuda kɔni ni letɛri in taara, a n'a taara cogo min kɔnɔ, Ala de b'o dɔn. Ani letɛri in taara, qalat, tuma min ani letɛri in taara, muso in bɛ lankolonya yɔrɔ min, a kelen bɛ yɔrɔ min, a ye letiri in fili ka taa ma, a ye letiri in fili ka taa ma. O de y'a to Bunkasiri ko wa jahaba ila biladihim faja ila kasiri Bilikisa, ko a nana Sabankaw ka duguw ma, a nana Bilikis ka etasi bɛ yɔrɔ min, ila kaliwata leti kanati taqtali fiha binafsiha, a nana a ka a bɛ a lankolonya yɔrɔ min, a kelen bɛ lankolonya yɔrɔ min ni ani mɔgɔ tɛ kɛ. Huduhuda a taara o yɔrɔ de la, falqahu ilayha min kuti hunalika bayna yadayha, ko a ye letiri fili ka taa ma ni wo dɔ ye, ka letiri fili ka bila muso in ka ye. Summa tawalla anha adaban wa riyasata, o kɔfɛ Huduhuda y'a a yɛrɛ mabɔ muso in ma ni adabu ye ani a ka ɲɛmaya yɔrɔ. Fatahayyarat mimma ra'at, tuma min muso in ye letiri ye yɔrɔ min, fatahayyarat mimma ra'at, a kɔnɔna filila, a ye min ye a kɔnɔna filila. Wahalaha jalika, o y'a lasira ka jatigɛ. Letiri in binna ka cogo min, a kɔnɔna filila, a jatigɛra. Summa amadat ila alkitabi fa akhajatuhu fa fatahati khatamaha wa qara'atuhu fa ija fihi. O kɔfɛ a taara letiri in ma, a ye letiri mina, a y'a dayɛlɛ ka tampon min b'a kan, a y'a dayɛlɛ ka kalan. Donc o bɛna qalati ya ayyuhal malaw. Huduhuda a taara, a ye letiri bila muso kan. Aw muso in ko ya ayyuhal malaw, a ko n ka jama ka mɔgɔ kɔrɔtalenw. Malaw ye dɛ jama mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw ɲɛfa, minnu bɛ kow siri k'u fɔni, u b'a fɔ ahalil halli wal aqdi. Mɔgɔ minnu bɛ jama la, olu de bɛ se ka kow siri, olu de bɛ se ka kow fɔni. N'u aw jɔra yɔrɔ min dɔrɔn, u b'a sigira yɔrɔ min dɔrɔn, olu de bɛ mɔgɔw ɲɛfa. Malaw kɔrɔ ni o de. A ko n ka jama ka mɔgɔ kɔrɔtalenw, inni ulqiya ilayya kitabun karim. A u ye letiri ba, u y'o bila ka na ne ma dɛ, letiri ba. Muso in ye letiri kɛ letiri ba ye mun na? Letiri na cogo yɛrɛ y'a kabako fɔlɔ. Kɔnɔ de nana ni letiri in ye. Kɔnɔ in ka taa letiri in fil'a kan, kɔnɔ in ma pa ka taa n'a yɛrɛ ye fana, ka mabɔ a ma ka taa i jɔ kɛrɛfɛ, a b'a kɛ ka lajɛ, a b'a kɛ ka lamɛn. Kabako de don. A ko letiri bilala ka na ne ma, letiri min ye letiri ba ye kosɛbɛ. Innahu mina Suleiman wa innahu bisimilahi rahmani rahim. Ayiwa, letiri a bɔra jɔn fɛ fana? Letiri in bɔra Sulemana de fɛ. Bon, letiri in damina fana, a ye bisimilahi rahmani rahim, a y'o sɛbɛn letiri in na. Bisimilahi rahmani rahim sɛbɛnlen kɔfɛ, letiri bɔra min fɛ, o sɛbɛnra. O kɔfɛ Sulemana ye bisimilahi rahmani rahim sɛbɛn. O kɔfɛ a ka laɲini ye kuma min ye k'a fɔ muso n'a ka jama ye, a y'o tugu o la. Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. I ye nin letiri a n'a ka kuma surunyali min fɔra nin ye, a ka kuma in walawalenen don ka se a dan ma. Allah ta'alu alayya, a y'a yir'u la letiri in kɔnɔ, a kana yɛrɛ kɔrɔta ne kan dɛ. Filanan waatuni, ɛwa n'a ye letiri in ka letiri in kalan, a ka nin ma de fana, a kana de, a kana n sɛgɛrɛ. Sabanan ye mun ye? Muslimina, a y'u wele ka taa silamɛya fana ma. Ni lɛtiri suruma, kuma suruma ninnu de b'a kɔnɔ. A kana a yɛrɛ kɔrɔta ne kan. Nahayu b'a la, a y'u bali a kana a yɛrɛ kɔrɔta ne kan. Ɲamarali b'a la, ni a ye lɛtiri in kalan, a ka na n fɛ, a ka nin ma. Weleli b'a la, k'u wele ka taa silamɛya ma, a ka nin ma, a ka kɛ silama ye. O de y'a to a ko lɛtiri ba fa jama'ati inda zalika umra'aha wa uzura'aha wa kubara'a dawlatiha wa mamlakatiha. Nin kɛlen, muso a y'a ka jama fara ɲɔgɔn kan. Muso min fana filɛ nin ye, muso de a tun b'u mara. Ni muso in kɛra hakilima ye k'a to kafiriya la, muso in kɛra ni silamɛ ye fana, a kɛra hakilima ye. Muso in ye hakilima de ye, a y'a ka jama mara ni maracogo ɲuman de ye fana. A bɛ jama, a b'u ka hakɛ d'u ma, a b'u ka sago kɛ, a bɛ kɔnɔnandiya k'u ye, a b'a ka jɔyɔrɔ fa u ye. A y'a ka jama fara ɲɔgɔn kan ka musawara kɛ, ka musawara kɛ. O de bɛ na ɲɛfɛ. Donc jamakulu, jamakulu, ni musawara b'aw bolo ni a ka kow la, a bɛ ɲɔgɔn hakilina ɲini. N'a b'a fɛ ka ko min fɔ, n'a b'a fɛ ka ko min kɛ, a bɛ sigi ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma. A ka ca ala fɛ, a tɛ bila kasabu kɔnɔ. Jamana, jamana ni musawara ɲuman bɛɛ, a bɛ sɛnbɛntiya. Marabagaw ani dɔɔnikɛbagaw, a ka ɲɔgɔn musawara, jamana bɛ fanga sɔrɔ, a bɛ sɛnbɛntiya, a bɛ sinsin. Kabila, kabila ni musawara b'aw bolo, n'a bɛ ko min k'a bɛ hakilina, aw bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na. Mɔgɔ minnu ye hakilimaw ye jama la, a b'u n'u ye hakilina ɲuman min mina, hali n'o kɛra fantan da, kɛra kɔmɔgɔ ye, a b'a ka hakilina minɛ, a bɛ baara kɛ n'ale de ka ɲi, a bɛ sɛnbɛntiya, a bɛ sinsin. Du b'o cogo la, kabila b'o cogo la. O de y'a to Ala ko kuranɛ kɔnɔ, ciden yɛrɛ ka kibaruya la, wasawirihum fil amr, a ko i k'i ka sɛbɛnw, i ko u hakilina ɲini kow la. N'i bɛ ko min kɛ, i k'u ka hakilina ɲini. Wahawu bɛ jigin cidenw kan, ciden n'a ka ciden, wahawu de bɛ jigin a kan. Mais Ala ko n'a bɛ ko min kɛ, wahawu ma jigin a kan ko min kibaruya la, a k'a ka sɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina ɲini dɛ. Ahan. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. لما قرأت عليهم كتاب سليمان، tuma min muso in a y'a ka jama wele, a ye Sulemana ka letara kalan u ye, astasaratuhum fi amriha wa ma qad najala biha, a y'a ka jama musawara, y'u ka hakilina ɲini ko in na ani ko min jiginna kan. A ye jama fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina ɲini. A ko ya ayyuhal malaw, an ko n ka jama ka mɔgɔkɔrɔ talenw, ahalil halli wal aqdi, minnu ni aw de bɛ kow foni, aw de bɛ kow siri, aftuni fi amri ma kuntu qati'ata amra hatta tashhadun. Awa, nin ko min fana, nin ko min filɛ ka cun kan, nin ko min jiginna n kan, a ye a ka hakilinaw di ko in na, a ye n kunnafoni. Hakilina min b'aw fɛ, ko min b'aw fɛ, a ye n kunnafoni nin ko in na, an kan ka kɛ nin kɛ cogo min. Ayiwa, nin tɛ ko kura ye ne n'aw cɛ fana. Ne ma ko si tigɛ yan k'a kɛ ni n yɛrɛ ye ni m'aw seerela, aw ma hadiriya de k'a ka hakilina de yira n na, o ma kɛ. Nin tɛ ko kura n ka ko la fana, an delila nin na de. Ma deli ka ko si tigɛ ni n yɛrɛ ye k'a kɛ yan fo aw ka hadari de. N k'aw ka hakilina de ɲini, n'a ye min fɔ, baara bɛ kɛ n'a ye. Ayi, hatta tashhaduni, hatta tahduruni wa tushiruni wa tushiruni. Ma ko si kɛ abada n'aw ma hadariya k'a ka hakilinaw yira. Ayiwa, nin ko min fana filɛ ka cun kan, a welela, a ka wele kun ye de a k'a ka hakilina yira an kan ka kɛ cogo min. Qalu, muso ka jama ko, nahanu ulu quwwatin wa ulu basin shadid. A u ko anw kɔni ye fangatigi de ye, kɛlɛ gɛlɛntigi de y'an ye fana. Maana fanga b'an na, kɛlɛminɛn b'an bolo, jama b'an bolo, an bɛ se kɛlɛ la, an ka kɛlɛ ka gɛlɛn fana. Ni anw ye mɔgɔ mɔgɔ kɛlɛ, an ka kɛlɛ ka gɛlɛn, an bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn dɛ. An ye kɛlɛ gɛlɛntigi ye n'an ye mɔgɔ min kɛlɛ. Ulu basin shadid, ay mana'u manna'u ilayha bi adadihim wa udadihim wa quwwatihim. Olu ye fonnansiriya kɛ muso kan. U ye mun yira muso la? U ka jate caman, an'u ka labɛn, an'u ka fanga. U ye o kunnadali kɛ muso kan k'o yira muso la, an ka jama ka ca, labɛn b'an bolo, fanga b'an na. Mais o n'a ta bɛɛ, u fana dalen bɛ muso in na. Muso a ka jama dalen b'a la ko a t'u janfa, kɔnɔnajɛlen don ka t'u ma, a bɛ kɔnɔnajɛ de k'u ye, a bɛ baara de k'u ye baara cogo ɲuman na. A tuma mun ye nin fɔ, anw kɔni ka hakilina ye min ye, fangatigi de anw ye, fanga b'an na, an bɛ se kɛlɛ la, an ka jama ka ca, kɛlɛminɛn b'an bolo, donc an bɛ se kɛlɛ cogo la, an ka kɛlɛ ka gɛlɛn. Mais o n'a ta bɛɛ, wal amuru ilayki, ɲɛma ye e de ye, kow bɛ segin ka taa e de ma sisan. Maana olu ka laɲini mun ye? N'i perela kɛlɛ de la, n'i ko an ka kɛlɛ de kɛ, an perelen don, an perelen don kɛlɛ la, jama b'an bolo, labɛn bɛ yan, fanga b'an na, an bɛ se kɛlɛ la. Mais a yamaruya tɔ, ko tɔ bɛ e yɛrɛ bolo sa. Fa anzuru maja tamurina, e de bɛ a lajɛ sa, i b'a yamaruya ni min ye, i k'o kɛ. An kɔni perelen don, ko bɛ e de bolo. Ay maja tamurun, ay nahanu laysa lana aqatun wala bina basu, an kɔni balili fɛn tɛ, baasi tɛ an fɛ. In sita an taqsidihi wa tuharibihi fama lana aqatu anhu. N'a y'i kanu, n'a y'i kanu an ka taa a fɛ, an ka kɛrɛkɛrɛya ka taa, an ka taa kɛlɛ, a baasi fɛn, balili fɛn tɛ ye min b'anw bali o la dɛ, balili fɛn t'anw na min b'an bali a kɛlɛli la dɛ. Wa bada haja min, nin bɛɛ kɔfɛ, fal amuru ilayka murnu fina arayaki nemutasiluhu wa nutiuhu. Ko b'i bolo, anw kɔni perelen don. Mais o n'a ta bɛɛ, kow bɛ segin ka taa e de ma. E ye min ye, i ka hakilina ye min ye, e bɛ an de ɲamara ni o ye, anw b'o kɛ, an bɛ tugu o kɔ, an b'o kɛ, an b'o tugu o kɔ. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-Hasan al-Basri ko, Ala ka nɛɛma, fawwadu amrahum ila ilijati tadi taribu sidayaha sidayaha. A k'u y'u ka kow segin ka taa fangatigi dɔ ma min tilolen, muso tilolen sigilen, a sinw bɛ lamaga lamaga disi kan. U y'u ka kow di o de ma. Ilijata ye mun ye luga la? O ye de ilijata de himarul wahasi alqawiyu samin, u b'a fɔ o de ma ilija, kungo kɔnɔ fali min fanga b'a la, tilolen don. Maana laɲini mun ye? Muso, ɛwa ɛwa, muso falen tilolen min, ɛwa ɛwa, nsi, ɛwa, nsinw bɛ yɛrɛ yɛrɛ a disi kan, u y'u ka ko segin ka taa o de ma. Alhasanu Basari y'o de. Falamma qalu laha ma qalu kanat hiya ahjam araya minhum wa alam bi amri Suleiman. Mais tuma mun ye ko segin ka taa muso ma, muso in ye hakilima ye ka tɛmɛ a ka jama kan. Aw muso bɛ Sulemana ka ko dɔn ka tɛmɛ a ka jama kan fana. Qalat, muso in ko, innal muluka idha dakhalu qaryatan. Awa, a ko a ka mɔgɔw ma, a ko a k'a dɔn, masakɛw n'u donna dugu dugu kɔnɔ ni jagoya ni force ni kɛlɛ de ye, afsaduha, u b'o dugu tiɲɛ dɛ. Ni masakɛw donna dugu dugu kɔnɔ ni kɛlɛ ni force de ye, u b'o dugu tiɲɛ dɛ. Wa jaalu aijjata ahliha ajillata, u bɛ dugu ka mɔgɔbaw de kɛ maaniw ye, u b'aw de dɔgɔya, parce que aw minnu ye ɲɛmaa, u b'a daminɛ aw de la fɔlɔ, k'aw minɛ k'a kɛ jɔnw ye fɔlɔ. Masakɛw b'o de kɛ dɛ. Masakɛw n'u donna dugu dugu kɔnɔ ni kɛlɛ de, u b'o dugu tiɲɛ k'a guruja de, k'a ci de. Dugu ka mɔgɔbaw de bɛ minɛ k'u kɛ jɔn ye, k'u k'u ka marafɛnw ye, k'aw dɔgɔya. U b'o de kɛ dɛ. Bunabas ko, a ko tuma min muso ye nin fɔ, Ala ko wa kadhalika yafaluna. Ayiwa, a ko muso in ma, i ye min fɔ masakɛw ka kibaruya la, masakɛw b'a kɛ nin cogo de la dɛ. I ye min fɔ, masakɛw b'a kɛ nin cogo yɛrɛ de la. Masakɛ kɔni, ni a ye kɛlɛ de, a donni i ka i ka dugu kɔnɔ ou bien donni i ka jamana kɔnɔ ni kɛlɛ ni force de ye, a b'i ka dugu gurujaba, a bɛ ci. Dugu ka mɔgɔbaw, a b'aw de minɛ k'a kɛ maani ye, k'a kɛ jɔnw ye. Masakɛw b'o de kɛ dɛ. Ala yɛrɛ ye muso in jaabi k'o de fɔ a ye: wa inni mursilatu ilayhim bihadiyati. Ayiwa, mais muso in ko sisan, ne ye min ye, ne bɛ ayiwa kadow dɔ dun, kado nafolo caman, n b'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ kado ye ka taa di a n'a ka jama ma. Fanajiratu bima yarju bima yarju mursalun. Donc n bɛ lamɛnli kɛ fɔlɔ, n bɛ cidenw dɔ wuli ka nafolo caman du, nafolo caman d'u ma, u ka taa di a ma, a n'a ka jama ma. N bɛ n ka ciden kɔnɔ, ciden n ka ciden ni min bɛ sagi ka na n ma. Ni muso ye hakilima ye dɛ. Diɲɛ dunkɛ filɛ, n'a kulola ka kulo, hari ni a bɛ kulo ni ewa diina ko de ye, mais ni diɲɛ dunkɛ de don, e ka nafolo a wele ka nafolo in ta ka d'a ma dɔrɔn, o y'a da delen ye, a ɲinana e kɔ pewu. Donc a ko n bɛ nafolo caman ci ka taa a ma, n bɛ lajɛli kɛ fɔlɔ, ni ciden minnu ni nafolo sagira, nafolo taara n'u ni min bɛ sagi ka na ma, n bɛ baara kɛ n'o ye. N'a y'a sɔrɔ diɲɛ dunkɛ de don, a bɛ nafolo in minɛ, a b'a da de, a b'an to yen. Mais ni diɲɛ dunkɛ kɔni tɛ, ni a y'a sɔrɔ Ala maa de don, Ala mɔgɔ de don, nafolo ko t'o ɲɛnabɔ. Muso in ye nin de kɛ. Balima, a b'o cogo de la dɛ. E hari aw ma diɲɛ kɛlɛkɛlaw ye minnu filɛ ka kɛlɛ kɛ masakɛw nɔfɛ sisan, a marasi banbali, a masakɛ naani n'a masakɛ bɔrɔtɔ, a kelen kelen bɛɛ, n'a y'a wele ka bɔrɔ fa ewa nafolo la k'a d'a ma, ou bien ka jifa fa, o y'ale ka dalen awa da delen de sɔgɔsɔgɔ, a bɛ taa, mɔgɔ tɛ foyi mɛn a la. Ni jifa lankolonya de tuguni, a bɛ wuli. Ala kow tɛ dɛ. Donc Ala ma, ale ka diina, a ɲa b'o de la. N'i ye diɲɛ bɛɛ ta k'a d'a ma, a ka diina in, a ɲa b'a ka diina bɛ jɔ cogo min, a t'o bila mɔgɔ si ye, a t'o bila mɔgɔ si ye. E m'a ye, mɔgɔ o mɔgɔ ka taabolo ye n'a bɛ weleli kɛ ka taa sunna ma, fo a bɛ sarafu taabolo de kan. Sarafu dɔrɔn de ye jahirinu, ale ka kɛnɛma la, a bɛ min fɔ kɛnɛma ni min b'a kɔnɔ, a bɛ kɛlɛ. Salafu dɔrɔn de ye o ye. U ka kɛnɛmala seniyalen don, u ka kɔnɔna seniyalen don. U bɛ min fɔ, sarafu welelikɛla filɛ, a bɛ min fɔ minbari kan, a b'o de fɔ a ka kalandenw ye, a b'o de fɔ a ka du in kɔnɔ, a b'o de fɔ a ka so kɔnɔ, yɔrɔ bɛɛ. Mais bidiya jama tɔ bɛɛ, kɛnɛmala, u bɛ min kɛ kɛnɛma, u bɛ mun fɔ kɛnɛma, ani min b'u kɔnɔ, k'o kelen tɛ. U ka kɛnɛmala ani u ka kɔnɔna tɔ kelen ye dɛ. U bɛ min fɔ minbariw kan, u bɛ u bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ni laɲini min ye, ani laɲini minnu b'u kɔnɔ, ani laɲini minnu b'u la, kelen tɛ. O ye bidiya jama kelen kelen dɛ. Min bɛ kɛnɛ kan ni min b'a kɔnɔ, kelen tɛ. A bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ni ko min ye, ko diina ko, k'a sɔrɔ laɲini min bɛ ale kɔnɔ, diina ko tɛ. A caman b'o cogo la, bidiya jama bɛ b'o cogo la. Donc muso in ko, a ko n bɛ nafolo ci a ma. N'a ye nafolo, ni diɲɛ dunkɛ de don, a bɛ nafolo in minɛ, o y'a da delen ye, a b'an to yen. N'a ma nafolo in minɛ sa, ni nafolo sagira, o de ye ko wɛrɛ sa. Donc n bɛ min kɛ o la, n b'o kɛ. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. Tuma min muso ye nin kɛ, n bɛ nafolo ci a ma na nafolo minɛ n'an tɔ ye u bɛ a na karaju dɔ bila ka san o san ye naani nin ɲa kisa ma. Qatadatu ko nin yɔrɔ la, qala Qatadatu rahimahullahu ma kana aqalaha fi islamiha wa shirkiha. A ko mɔgɔ tɛ hakilima ye ka ni muso bɔ, ko ni muso ye hakilima de ye a ka silamɛya la, hakilima don a ka musirikiya la. Alimati anna li hadiyatan tagaw mawqiya minan nasi. A y'a dɔn ko min ye sɔnni ye dilen, n'i ye mɔgɔ sɔn ka mɔgɔ den sɔn ka fɛn d'a ma, o bɛ mɔgɔw mina, o bɛ ɛwa bin mɔgɔw la ni bin cogo dɔ de ye min bɛ i kisi mɔgɔw tɔɔrɔ ma. Mun na hari silamɛya ko muwallafatira? Abdramani Lamini Sinkiti b'a fɔ ni aya tafsiri la, a ko mun na silamɛya yɛrɛ ko muwallafatir kulubi? A ko jaka ka d'u ma. Kafiri de rɔ dɛ, a ma don silamɛya kɔnɔ, mais an yɛrɛ b'a dɔn a b'a kɛ ka a dusukun b'a kɛ ka gɛrɛ silamɛya la, mais a ma don. An yɛrɛ y'a dɔn n'an ye nafoloba ta k'a d'a ma, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ don silamɛya kɔnɔ. An bɛ nafolo d'a ma. A donna silamɛya kɔnɔ, mais a ma mafancɛ, a bɛ fula fula la. An y'a dɔn n'an ye nafoloba ta ka d'a ma, a bɛ sabati nafolo ka d'a ma. Mun na silamɛya ko nafolotigiw ka jaka bɔ k'a di fantan ma? Parce que nafolotigiw ni fantan minnu b'a senkɔrɔ, nafolo minnu b'aw bolo, a ye jaka ta k'a d'a ma, min ye u ka besenkɔniya an'u ka hasiriya, a bɛ kisi a ma. Fantan b'i cɛ la, nafolo tɛ d'a ma, a bɛ se ka hali i ka ba kantigɛ n'a y'a ye yɔrɔ min. N'a y'i ka ba ye yɔrɔ min, a b'a kantigɛ ka tɛmɛ ka hasiriya bolo n'ale tɛ dɔ sɔrɔ. Mais n'i y'a sɔrɔ jaka bɛ d'a ma, i misiw jaka bɛ d'a ma, nafolo i bɛ jaka d'a ma, ni a ma hari kanu ni e yɛrɛ ye, a bɛ kanu kɔnɔ, a bɛ min sɔrɔ i fɛ, a bɛ kanu, i ka nafolo tɛ tiɲɛ a ɲɛ na fana. Mais ni fantanw t'u ka hakɛ sɔrɔ, o de bɛ kɛ sababu nafolotigiw ka besɛnkɔniya bɛ don u dusukun kɔnɔ. U ni nafolotigiw bɛ kɔniya ni kɛlɛ la. Nafolotigi n'i y'a ye a bɛ fantanw cɛ la k'u t'a fɛ, a ye nafolotigi de ɲininka bagilu dɔ. Sinon nafolo bɛ hadamadenw baara kɛ ɲɔgɔnya de koyi. O de y'a to Bilakisa ye, Bilikis a ye nin kɛ. Falamma jaa Suleiman, tuma min ayiwa ciden nana Suleimana ma ni nafolo, qala atumidunani bimali, e a ko aw b'a fɛ ka ne baara kɛ ɲɔgɔnya ni nafolo de, a b'a fɛ ka ne baara kɛ ɲɔgɔnya pour ka ne sɔrɔ ni nafolo de ye. Fama atani llahu khairu mimma atakum, Ala ye nɛɛma min di ne ma ka fisa min dira aw ma. Nabiɲumanya min bɛ ne bolo, cidenya min bɛ ne bolo, mara min bɛ ne bolo, Ala ye nɛɛma min di aw ma ka fisa aw ta ye. Aw b'a fɛ ka ne baara kɛ ɲɔgɔnya ni nafolo de, ka ne minɛ ni nafolo de, ko a bɛna nafolo di ne ma pour ne k'aw to yen. Hɛrɛ min bɛ ne bolo, nɛɛma min bɛ ne bolo, ka fisa ta ye. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, aw de bɛ nisɔndiya. A ka cadeau minnu filɛ nin ye dɛ, a ka sɔnni ninnu filɛ nin ye, aw de bɛ nisɔndiya ni ninnu ye, parce que aw ye diɲɛ dunkɛw de ye, aw ye diɲɛ dunkɛw de ye, aw de bɛ nisɔndiya ni nafolo sɔrɔli ye. Ne tɛ dɛ, k'a fɔ n ye nafolo sɔrɔ n'a kɛ sababu na nisɔndiya ni o ye ni to ye, o tɛ ne ye koyi. Aw diɲɛ dunkɛw de bɛ nisɔndiya ni nafolo sɔrɔli ye. A ka sɔnni minnu filɛ nin ye, a ka cadeau minnu filɛ nin ye, n'o a ɲɔgɔnna dira aw ma, aw de bɛ nisɔndiya n'a ye, mais ne tɛ. Irji ilayhim, a ko ciden ma, muso ka ciden ma, a ko sagi ka taa i ka mɔgɔw ma. Falanatiyannahum bijunudi la qibala lahum biha, ko wallahi ni kɛlɛbolo bɛna u ma, kɛlɛbolo min u tɛ se ka kunbɛn. Taa nin f'u ye dɛ, ko ni kɛlɛbolo bɛna u ma k'u kɛlɛ, olu tɛ se ka kɛlɛbolo min kunbɛn. Wala nukhrijannahum minha ajillatan wa hum saghiruna, ayiwa n b'u labɔ u ka dugu in kɔnɔ u dɔgɔyalen, n b'u dɔgɔya u dɔgɔyalen k'u bɔ u ka dugu in kɔnɔ fana. Taa i ka taa nin fɔ a ye. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Tuma min muso ka ciden sagira Sulemana fana, a y'a dɔn muso ka ciden, masakɛ muso ka ciden hakilima don. A ma lɛtiri d'a ma, a ma lɛtiri di o ma. A y'a dɔn n'a y'a ka kumaw fɔ o ye cogo min, a bɛ se k'a ka kumaw lakale muso ɲɛ o cogo la. A y'a ka kumaw dɔn o da, o nana fɔ muso ye. Sulemana ko ahan, ko i bɛ nafolo di ale ma de pour ale k'i to i ka siriku n'i ka marali ka yan. I ye i bɛ nafolo d'a ma k'ale baara ɲɔgɔn ni nafolo pour a k'i to ye ten de. Ko ale mako tɛ nafolo la dɛ. Ala ye nɛɛma min di ale ma, marali, nafolo, kɛlɛbolo, k'o ka fisa i ta ye dɛ, k'o ka fisa i ta ye. Ko min ye kado di ni nafolo ko, aw de bɛ nisɔndiya n'a ye, aw de ye diɲɛ donkɛw ye. Komi ale t'o ye dɛ. Aa, tuma min nin fɔra muso ye sa, qala ya ayyuhal malu, muso labɛnna, a ko jama ma, an ka wuli an ka taa nin sɛgɛrɛ, an tɛ to yan ko nin bɛna an kɛlɛ dɛ. An a ye wuli an ka taa fɛ. Tuma min nin sera Sulemana ma ko muso n'a ka jama wulila, u bɛ na. Sulemana tun bɛ Sami de, muso n'a ka jama bɛ Saba. Abdramani Sadi ko kalo 4 taama de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Maana i taatɔ kalo 2, i sagitɔ kalo 2, kalo 4 taama. Sulemani ko ya qala ya ayyuhal malau, a ko n ka jama ka mɔgɔkɔrɔ talen, mɔgɔkɔrɔ talenw, ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Parce que a y'a sɔrɔ huduhuda y'a fɔ Sulemana ye ko li belebeleba bɛ muso in bolo. Li in dilalen don ni jawahiru de. Jawahiru ye de, u b'a fɔ mɛ wa kulu minnu ka ɲi ko n'u b'a fɔ minnu ma jama, u b'a fɔ olu de ma jawahiri, ani lulu ni sanu. Li in dilalen don ni o de ye. A y'a sɔrɔ huduhuda y'o fɔ Sulemana ye. Bon, Sulemana ko a ka jama ma sisan, a ko jɔn bɛ se ka na ni a ka li in ye sani a kana ma ka silamɛya minɛ? Parce que tafsirikɛlaw b'a fɔ cogo min, Sulemana b'a fɛ li in ka kɛ a ta ye sani muso in ka se ale ma ka don silamɛya la, parce que a bɛ kafiriya de la sisan. A bɛ kafiriya la wagati min, a ka joli bɔnni n'a ka nafolo dagalen bɛ Sulemana ye. Mais n'a donna silamɛya la dɔrɔn, o y'a bannen, a ka nafolo haramuyara ma, a ka joli haramuyara ma. Donc a b'a fɛ li in ka na k'a kɛ a ta ye sani muso ka silamɛya. A ko jɔn bɛ se ka na ni a ka li ye sani muso in yɛrɛ kana ma ka silamɛya minɛ? Qala ifritu min aljinn, jinɛw ka mɔgɔ fangalama ko, fangatigi min bɛ jinɛw la, ifritulu ye alqawiyu, fanga bɛ min na, fangatigi min bɛ jinɛw fangatigi ko, ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. A ko Sulemana, N'i sigira i ka sigiyɔrɔ la, sani ka wuli, ne bɛ na ni lin ye. Tafsirikɛlaw dɔ b'a fɔ Selemana sɔgɔma a bɛ sigi yɔrɔ dɔ de la fo ka taa walaha wagati. Ni walaha wagati sera, a bɛ wuli. Donc maana sɔgɔma n'i sigira i ka sigiyɔrɔ la, sani walaha wagati ka se i ka wuli, n bɛ na ni lin ye. Dɔw ko Selemana sɔgɔma n'a sigira a ka sigiyɔrɔ la fo salifana, ni salifana wagati sera, a bɛ wuli. Ala kulli hali, laada dɔ tun bɛ Silemana kɔni bolo, a bɛ sigi sɔgɔma, ni o wagati sera, a bɛ wuli. A ko n'i sigira i ka sigi yɔrɔ in na, sani ka wuli, ne bɛ na ni lin ye. Wa inni alayhi laqawiyun amin. Awa, lin nali, ne ye fangatigi de ye. Lin bonyana cogo cogo, n bɛ se ka ta dannayama de ye fana. Nafolo nafolo bɛ lin na, a bɛ na cogo la, n tɛ maga la. Fanga bɛɛ la, n bɛ se ka ta ka na n'a ye. A dannaya bɛ na fana, nafolo nafolo bɛ lin na, a bɛ na cogo la, n tɛ maga la. Qala alladhi indahu ilmu min alkitab. Tuma min jinɛw ka fangatigi ye nin fɔ, mɔgɔ dɔ ko Ala ka tɔgɔba dɔɔni bɛ min bolo, kuma naani de bɛ nin tigi la. Qala alladhi indahu ilmu min alkitab. Tafsirikɛlaw ye kuma naani de fɔ a la. Dɔw ko ko Jibirila k'o de nana ni lin ye. Dɔw ko Asifu bun Barakiya, ko Silemana ka sɛbɛnnikɛla, k'o de nana ni lin ye. Dɔw ko ayi, mɔgɔ ɲuman dɔw de tun bɛ Silemana ka jama la, o de nana n'a ye. Dɔw ko Silemana yɛrɛ, dɔw ko Selemana yɛrɛ de don. Bon, minnu ye Selemana ta fɔ, u ko Selemana yɛrɛ de nana ni lin ye, ale de ye lin nati pour k'a yira hadamadenw ni kabako ni muwajija b'aw bolo cogo cogo, nabi ɲumanw ta ka bon aw ta ye. Ni kawarikul adati, ni fɛn sɔrɔla aw bolo min bɔlen bɛ hadamadenw ka laada kɔnɔ cogo o cogo, Ala ye kabako ni mujija ani taamasiyɛn min di nabi ɲuman, olu ta b'aw ta sanfɛ. E m'a fɔra ko ne sigira sani ka wuli wa? Ne bɛ se ka nati wagati la min ka teli n'o ye. Dɔw ko Selemana. Nin kuma naani de b'o la. Dɔw ko Asifu bun Barakiya, dɔw ko ewa rajulu salim, ko cɛ ɲuman don. Mais ala kulli hala, kelen kelen kɛra ni laɲini, Ala y'a kɛ mujija ni taamasiyɛn Sulemana de. Moriganaw fana bɛ taa u ka delila de kɛ nin ye, ko Ala tɔgɔ tun bɛ min bolo, k'o de nana ni lin ye. Ko o la mori baaraw ni fo Ala tɔgɔ, ko baasi tɛ olu la dɛ. Donc kuma naani de bɛ nin na. Nin tɛ se ka k'i ma delila ye, parce que dɔnnikɛbaaw bolo, ko ko kɛra nin cogo la, e tɛ se k'o ko sugu ta ko i bɛ delila kɛ n'a ye i ka nkalon na. Dɔw ko Selemana yɛrɛ. Ayiwa, mɔgɔ ko Ala ka kitabu dɔɔni bɛ min bolo, Ala ka tɔgɔ dɔɔni bɛ min bolo, ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka. O ko Selemana ma, a kɛra sa an y'a fɔ cogo min, mɔgɔ ɲuman dɔw de don sa wa, o kɛra Asifu bun Burakiya de sa wa, o kɛra Selemana yɛrɛ de ye sa wa, a ko n'i y'i ɲɛ ta ka lajɛli kɛ, i ɲɛ lajɛli bɛ da yɔrɔ min, n'i ɲɛ ta k'o lajɛ, sani k'i ɲɛ in sagi ka na i yɛrɛ ma, ne bɛ na ni lin ye. N'i ɲɛ ta, i b'a fɛ ka yɔrɔ min lajɛ, i y'a lajɛ, sani k'i ɲɛw sagi ka na i ma, ne bɛ na ni lin ye. O tigi ye nin fɔ. Falamma arahu mustaqirra indahu. Tuma min Sulemana y'a ɲɛ ta ka lajɛli kɛ, a b'a fɛ ka yɔrɔ min lajɛ, a y'a ɲɛ sagi ka na a yɛrɛ ma dɔrɔn, a ye lin sabatilen sɔrɔ a kɔrɔ. A b'a ɲɛ sagi yɔrɔ min dɔrɔn, a ye lin sabatilen sɔrɔ a kɔrɔ. Qala haja min fadli rabbi. Sulemana ko nin ye n tigi Ala ka fasamanca de ye ne ka koyi. Nabi ɲumanw bɛ nin cogo de la. O olu kabalen tɛ u yɛrɛ la. Nɛɛma nɛɛma bɛ olu kan, u b'a sagi ka taa nɛɛmatigi de ma, Ala. Olu bɛ fasamanca sagi ka taa Ala de ma. Anw de ya, u bɛ sigi galon arajow sow la ka galon tigɛ, ka ɲɔgɔn lagosi fana. Karisa tɛ se foyi la, karisa tɛ se foyi la, ne de bɛ s'a bɛɛ la, ne bɛ s'a bɛɛ la. Dɔw nana ne ma, n ye nin kɛ, a kɛra ten de. Dɔw nana ne ma, ne ye nin kɛ, a kɛra ten de. U bɛ du sara, i bɛ taa nkalon tigɛ. Walahi, den tun tɛ ne bolo, denko de tun bɛ ne la, mais depuis ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn dɔrɔn, n ye den sɔrɔ. K'a sɔrɔ a ye e sara ko e ka taa fɔ k'a sɔrɔ nkalon. Hari u ma min kɛ, olu b'o k'i ta ye, k'a k'u ka kɛta ye, ka sagi ka t'u yɛrɛ ma, k'u yɛrɛ ma jamu n'o ye, k'u yɛrɛ ma tanu n'o ye, su ni tile nkalon tigɛ. Selemana, Ala ka nabi ɲuman, ni nɛɛma nɛɛma kɛr'u ye, fasamanja fasamanja kɛr'u, u t'a sagi ka t'u yɛrɛ ma. Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ bɛ dɛbɔ o cogo la, u b'a sagi ka taa Ala de ma. A ko nin ye n tigi Ala ka fasamantiya de ye, liyabuluwani a askur am akfuru. Ala ye nin kɛ de pour k'i lajarabi, yala n bɛ Ala barika da nin kan ou bien n bɛ Ala fisuruwaleya. Wa man sakara fa innama yashkuru li nafsihi. Aw mɔgɔ o mɔgɔ fana, n'i ye Ala barika da, i ma barika da in kɛ Ala ye dɛ, i y'a k'i yɛrɛ dɛ. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la sadid. Ala ko ni mɔgɔ min y'ale barika da, a ye nɛɛma min k'i ye, n'i ye ale Ala barika da, ko a bɛ nɛɛma in jiidi de. O kɛra jɔn ye? E kɛra e de. Mais a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ne Ala fisuruwaleya de, ne ka lajaba ka gɛlɛn dɛ. Lajaba in gɛlɛya dɔ bɛ se ka kɛ nɛɛma min b'i bolo, a b'a bɔsi i la ka jangakata bila nɔ la. Ala k'an kisi a ma. O man kafara, awa Sulemana ko ni mɔgɔ min kɛra fisuruwale fana ye, fa inna rabbi ganiyun karim, n tigi Ala masa kaarilen de don. Awa masa min fana don, masaba don, masa kaarilen de don, masa min don, masa min ye fɔnansiri ye ni mɔgɔ min kafiriya. Ay huwa ganiyu anil ibadi wa ibadatihim. Ni mɔgɔ min kɛra fisuruwale ye, Ala kaarilen don ka bɔ e ma, kaarilen don ka bɔ i ka bato ma, a mako tɛ e la, a mako t'i ka batow la. Karimu, ay karimu fi nafsihi, Ala ye fɔnansire ye, masaba de a yɛrɛ la. Fa in lam ya'buduhu ahadun fa inna ajamatahu laysat muqtasiratun ila ahadi. Ni mɔgɔ kelen ma sɔrɔ ka Ala bato yɛrɛ, Ala ka bonya a hatagilen tɛ mɔgɔ si ma. Wa haja kama qala Musa, nin bɛ komi ni Musa y'a fɔ cogo min, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha la ghaniyyun hamid. Musa ko ni aw bɛɛ kafiriyara, ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugukolo kan n'a bɛ kafiriyara, Ala kaarilen don ka bɔ danfɛnw ma, kaarilen don ka bɔ a ka jɔnw ma, a kaarilen don ka bɔ u ka batow ma. Wa Ala tanunen de don fana. O fi sahih Muslim, a nana Muslimu kɔnɔ, yaqulu Allahu taala ya ibadi, Ala b'a fɔ hadisul kudusiya kɔnɔ, a b'a fɔ n ka jɔnw, law anna awwalakum wa akhirakum wa insikum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma jada jalika fi mulki shay'a. Hadisul kudusiya kɔnɔ, Ala ko n ka jɔnw, n'a ka fɔlɔmɔgɔw tun kɛra, a n'a ka labanw, a n'a ka hadamadenw, a n'a ka jinɛw, n'a bɛ siranna Ala ɲɛ komi mɔgɔ kelen ka dusukun bɛ siran ne Ala ye cogo min, o tɛ foyi fara ne Ala ka mara kan, foyi. Ya ibadi, n ka jɔnw, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afdar qalbi rajulin minkum ma nagasa jalika min mulki shay'a. N ka jɔnw, n'a ka fɔlɔw, a n'a ka labanw, a n'a ka hadamadenw, a n'a ka jinɛw, n'a bɛ kɛra fajiri ye fana komi mɔgɔ kelen dusukun bɛ kɛ fajiri ye cogo min, a tɛ foyi nagasi ne Ala ka mara la. Ya ibadi, n ka jɔnw, innama hiya amalukum uhsiha lakum. Awa aw ka baara kɛtaw de filɛ ni ne Ala b'u jate aw ye, k'u mara aw ye lahara. Summa ufikum iyaha, o kɔfɛ lahara n bɛ bɛɛ sara i ta la. Faman wajada khayra falyahmadillah. Ni mɔgɔ min ye hɛrɛ sɔrɔ i ɲɛ lahara, kana i yɛrɛ tanu dɛ, Ala de tanu, parce que Ala de y'i kanda diɲɛ kɔnɔ. N'i ye hɛrɛ in kɛ, Ala de ye hɛrɛ in minɛ i ye, Ala de ye hɛrɛ in lasago i ɲɛ, Ala de y'i sara hɛrɛ in na, Ala de tanu. Wa man wajada khayra zalika, mais ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye hɛrɛ tana sɔrɔ i ɲɛ lahara, fala yalumanna illa nafsahu, kana mɔgɔ si jalaki n'i yɛrɛ kun tɛ. I yɛrɛ de y'a k'i yɛrɛ ye dɛ. Mɔgɔ min bɛ baara kɛ nin diɲɛ kɔnɔ, i ye ɲuman kɛ, i y'a k'i yɛrɛ dɛ. I ye juguman kɛ, i y'a k'i yɛrɛ de ye dɛ. Fo mɔgɔ k'o faamu. Ahan. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو. وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. قال نكروا لها عرشها. Tuma min li nana Sulemana kɔrɔ, a ko a ye muso in ka li yɛlɛma a ye, a ka yɔrɔ dɔ, a ka dɔ fara kan, a ka yɔrɔ dɔ, a ka dɔ bɔ a la, a ka ɲɛfɛla bila kɔfɛ, ka kɛfɛla bila ɲɛfɛ. A ye li yɛlɛma a ye. Nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. O fana kun ye mun ye? Sulemana b'a fɛ ka muso in ka hakili fana lajɛ, ni hakilima don, a b'a fɛ k'o dɔn. A ye li yɛlɛma a ye, n'a nana n b'a lajɛ, yala bɛ kanda ka taa a ka li in dɔɔni na ma wa, ou bien a tɛ kanda ka taa li in dɔɔni ma? Yala a b'a ka li in dɔn, ou bien a t'a dɔn? Falamma jaati, tuma min muso nana, a y'a sɔrɔ li in fana u y'a sanse, ɲɛfɛla taara kɔfɛ, ka kɔfɛla ta nati ɲɛfɛ, ka dɔ bɔ yɔrɔ dɔ la, ka dɔ fara yɔrɔ dɔ kan. Bon, an y'a fɔ cogo min fana, li in bɔra yɔrɔ min fana ani Silemani bɛ yɔrɔ min, kalo 4 taama de don, i taatɔ n'i natɔ. Falamma jaati, tuma min muso in nana Sulemana ma, qila ahakaza arsuki, i ko muso in ma, yala e ka li in bɛ nin cogo de la wa? U m'a fɔ e ka li in de ye nin ye wa? U ko yala e ka li in bɛ nin cogo de la wa? A bɛ komi nin de wa? Qalati ka annahu hu. A ko a bɛ komi ale don. I ye nin hakilima baara ye. A ma fɔ li in tɛ, parce que a b'a ka li dɔn, kow dɔ bɛ li in na, a y'o dɔn, a ka li in de don. Mais yɛlɛmani min fana bɛ li in na, a tɛ se k'a fɔ fana ko ale do cafu. Taamasiyɛnw dɔ bɛ li in na fana, a ye li in dɔn ni o ye. Yɛlɛmali dɔ fana bɛ li in na fana, a tɛ se ka dankaniya sɔrɔ ko li in fana don. A ko a bɛ komi ale don. Ani fana ale bɔlen, ɛwa, saba li in kana ale da Sulemana la, o bɛɛ kabako y'a minɛ. A tɛ se k'a fɔ caw ka, ɛwa, tile a la ko n ka li don. Mais a ka li in fana, a y'a dɔn a ka ko minnu b'a ka li in fana la, a y'o dɔn li in fana la. Donc a ye kuma fɔ, kuma min bɛ se ka fan fila bɛɛ ta. A bɛ se ka k'a ye, a bɛ se ka kɛ a tɛ k'a ye. A ye kuma dɔ fɔ, kuma min tɛ muso bila nkalon na, kuma min tɛ ale kɛ nkalontigɛla ye, kuma min bɛ se ka fan fila in bɛɛ ta. A y'o fɔ, a bɛ komi ale de don. A m'a fɔ ale de don, a m'a fɔ a tɛ. A ko a bɛ komi ale de don dɛ. Wa utina li ilma min qabliha. Ala, wa Sulemana ko Ala ye dɔnni di ale ma sani muso in kana, k'ale la dɔnniya ko muso in ye hakilima de. Wa kunna muslimina. Ayiwa, depuis ni muso in mana ma fana, an ye silama de, n b'an ka silamɛya de kɔnɔ. Tafsirikɛlaw dɔ ko dɔw ye kuma in kɛ muso ka kuma ye, ko muso ko utina li ilma min qabliha, sani ne k'i n ka li in sɔrɔ Sulemana bolo yan, Ala ye dɔnni di ne ma ka ne la dɔnniya ko Sulemana, ko mɔgɔ min don, kabako mɔgɔ don, Ala ye kabako k'a ye, masakɛ de don, nabi ɲuman de don, Ala ka ciden de don. Ala y'o dɔnni di ne ma depuis ma n ka li in sɔrɔ a bolo yan. Ne ye Sulemana ka fanga dɔn, ne y'a ka bonya dɔn, Ala ye fasamantɛ minnu k'a ye, n y'o dɔn depuis ma n ka li in sɔrɔ a bolo yan. Wa kunna muslimina. Wa sisan anw kɛra silamɛ ye, an silamɛra, an kɛra silamɛ ye sisan. Parce que a bɛ komi muso in ka lin fana sɔrɔ Sulemana fɛ, o ye dɔ fara muso in ka dankaniya kan ni Sulemana ko mɔgɔ dɔn mɔgɔ la, mɔgɔ sɛnpulu tɛ, mɔgɔba de don, Ala ka mɔgɔba de don, Ala ka nabi ɲuman de don, masakɛ sɛnpulu tɛ tɛ. A y'a sɔrɔ a y'o dɔn depuis lɛtara ci cogo la, lɛtara taara ma cogo min, a y'o dɔn. O de y'a to a ko ko muso in ko ne y'a dɔn ko Sulemana mɔgɔba de don, Ala ka nabi ɲuman de don, Ala ka ciden de don, sani n k'i ka lin sɔrɔ a bolo yan. M'a dɔn, Abdaramani Sadi de bɛ nin fila fɔ. Dɔw b'a fɔ kuma in sagi ka taa Sulemana de ma. A ko a bɛ se ka kɛ kuma in bɛ kɛ muso fana ka kuma ye. Wasaddaha ma kanati ta'budu min dunillahi. Muso in ye hakilima de. N'an y'a sagi ka taa Sulemana ka kuma ma sisan, Sulemana y'a yira wa utina ilma min qabliha, Ala ye dɔnni di anw ma ko muso in ye hakilima de ye sani a kana maya. Wa kunna muslimina, anw tun kɛra silamɛ ye. Sulemana ye nin fɔ. O kɔfɛ Sulemana ko muso in ye hakilima de ye dɛ. Wasaddaha ma kanati ta'budu min dunillahi, mais a tun bɛ Ala tana bato min na, o de kɛra sababu ye ka sagi ka bɔ silamɛya ma. Sinon muso in ye hakilima dɔ ye dɛ, mais a tun bɛ musirikiya min na dɛ, Ala bato, Ala tana bato min na dɛ, o de donna a ka hakili ni kanda cɛ. O de y'a to Abdramani Sadi b'a fɔ ko akida tiɲɛlen a bɛ hadamaden ka hakili tiɲɛ dɛ. I ka hɛrɛ yɛrɛ ni sababu bɛ yɔrɔ min, i t'a ye. Ni hadamaden ka akida tiɲɛna dɔrɔn, i ka hakili bɛ tiɲɛ. Sababu bɛ yɔrɔ min, tiɲɛ bɛ yɔrɔ min, i t'o ye yɛrɛ. O ye tiɲɛ de ye koyi. N'i y'a ye an ka jamana kɔnɔ yan, hadamaden e yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ, a bɛ sa nin bɛ bɔ, e b'a ko ka kasan kɛ, e b'a ko ka sarabeti kɛ ka josi, ka kasajalan kɛ a la pour a kasa kana bɔ san'a ka taa kaburuso la, ka kasankew meleke a la k'u siri, k'a dɔ debe kolon na ka meleke k'a siri, k'a dɔ balankari la k'a ni balankari siri pour a taatɔ a kana bi. Aw bɛ taa n'a ye kaburuso la ka dingɛ sen, k'a don dingɛ la, ka bɔgɔ saga ma. O kɔfɛ e bɛ t'i ɲɔngiri o su in na ko den t'e bolo, ko a ka den d'i ma. Akida, ni akida tiɲɛna, hakili tiɲɛna o, i tɛ foyi ye. N'i ka akida tiɲɛna dɔrɔn, a bɛ don hakili ni fɛn ɲuman yeli ni kanda yelen, akida jugu bɛ don ni hakili n'o cɛ. O de ye muso in sɔrɔ. Muso in ye hakilima de ye dɛ, mais a tun bɛ Ala tana bato ni musirikiya min ye dɔrɔn, musirikiya min na, n'i ka akida tiɲɛna dɔrɔn, i ka hakili bɛ tiɲɛ. O de donna ani kanda cɛ. Ani fana nin y'a yira n na ko hadamaden albiya, hadamaden ka balo yɔrɔ. A ka ca ni hadamaden ɲɛnamara tahuditigi de cɛ la, i bɛ kɛ tahuditigi ye, i bɛ kɛ sunnamɔgɔ de la, faamu salafu sali. N'i ɲɛnamayara sunnamɔgɔw de cɛ la, tahuditigiw. N'i ɲɛnamara bidiyamɔgɔw de cɛ la fana, laada jugutigi, i bɛ kɛ wulu de ye koyi. A ka ca i bɛ kɛ wulu de ye. Biya ɲɛnamaya yɔrɔ bɛ tɔba de to hadamaden na. Donc ni muso yɛrɛ hakilima de, a bɛ kow kalama, a bɛ kow dɔn, mais a ɲɛnamara yɔrɔ min, a balola yɔrɔ min, ɲɛnama yɔrɔ, o de y'a sɔrɔ ka kɛ kafiri ye, parce que a ɲɛnamara kafiriw de cɛ la. I m'a ye tuma min a nana Silemana ma, a ye Ala ka kabako ni Ala ka taamasiyɛnw ye dɔrɔn, silamɛyara. Ɲɛnamaya yɔrɔ ye koba de. O de y'a to e m'a ye mɔgɔ min ye mɔgɔ 100 faga, a ye mɔgɔ kɛmɛ, mɔgɔ 99 de faga, a k'u ka dɔnnikɛbaga dɔ yira ale la. U taara dɔ yira a la, kalan t'a la, batokɛla de don. A taara o fɛ, a ko mɔgɔ dɔ de a ye mɔgɔ 99 de faga, n'a tubira, ka tubu bɛ minɛ. A ko i ka tubu tɛ minɛ. A ma kalan o, batokɛla de don. Cɛ in diminara, a y'a yɛrɛ faga siɲɛ kelen. A ye batokɛla in faga, a ka mɔgɔ fagata dafara 100. A ko u ka dɔnnikɛbaga wɛrɛ yira ale la. U ye dɔnnikɛbagaba dɔ yira a la, a taara o fɛ, a ko mɔgɔ dɔ de a ye mɔgɔ 100 faga, n'a tigi tubira, Ala b'a ka tubu minɛ. A ko jɔn bɛ se ka don i ni tubu cɛ? Mais a ye mun fɔ a ye? A ko mais i bɛ nin dugukolo min na, nin ye dugukolo jugu de. Bɔ nin dugukolo kan dɛ, i ka taa dugukolo ɲuman dɔ bɛ yan fɛ, mɔgɔ ɲumanw bɛ yen, i ka taa fara olu kan, i ka Ala bato ka fara olu kan, mais bɔ nin dugukolo la. Komi an ka wagati sera, sahidu ye mun ye? Ɲɛnamaya yɔrɔ. O de y'a to ciden ko kullu mawludu yuladu ala fitra abawahu yuwahidani aw yunasirani aw yumajisani. Ciden ko hadamaden hadamaden bɛ a bɛ wolo, a dusukun kɔnɔ diina ɲuman ni Ala kelenbatiya de b'a kɔnɔ, Ala kelen pewu ka bato. Mais a ko a ka bangebaga fila de b'a kɛ yahudiya ye, ou bien olu de b'a kɛ nasara ye, ou bien olu de b'a kɛ majusiya ye. I ɲɛnamayara minnu cɛ la, olu nɔba de bɛ hadamaden na. E m'a ye a ka caya wagati bɛɛ n b'a fɔ, ni mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛnamayara burusu ninnu na, Ala ma fara i kan, i ka bɔ, ou bien i ka dɔnnikɛbagaw lamɛn, bidiya minnu bɛ, laada jugu minnu bɛ, ni Ala ma fara i kan, e bɛ ɲɛnama o de la ka sa o de la, i tɛ tiɲɛ ye, i tɛ tiɲɛ ye. Mais ni Ala y'a nɔgɔya, i bɔra, i taara tungaw la, ou bien i taara yɔrɔ wɛrɛ, ou bien e bɛ i to yen ka dɔnnikɛba wɛrɛw ɲininka min tɛ i bɛ jama min cɛ la, a ka ca Ala fɛ e bɛ kanda sɔrɔ. Biya ye fɛnba de, o de ye muso in sɔrɔ. Innaha kanati min qawmi kafirina, parce que muso in a kɛra mɔgɔw de cɛ la, mɔgɔ minnu ye kafiri ye, o de y'a to muso in kɛra kafiri ye. Sinon hakilima don dɛ, mais a ɲɛnamayara yɔrɔ min, o de y'a minɛ, o de y'a kɛ kafiri ye. Sinon muso in ye hakilima de. Wala a bɛ komi wagati sera yan, an bɛ deriso jɔ yan, wagati wɛrɛ inshallah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.